يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدأت بشر في الله جباو أم أوفوك ولي من دوك دل على في بيجمع بيدومباي على كهنا ناك كشناك بركة على كوجدي أنكلين لنا بلا جلنكا على كجمع هردام كان كشا من توروما أم بتومنو كي أكونو على كوجابياني أنغا سركاتي بولي وأنغا سيركلي وأنغا وردكلي ولا كوبلا جلمين أمبولو على كرباكو أكاكمانو na kabo jumala kana jumala o ye jurmu yafai wa kabo sungalo la kana sungalo warela o fene ye jurmu yafai na ya yoro majenya kabo kabaira jurmu na ya rabbi ala ken bela jelenke anye jurmu yafai katla ka andeme an kan yoro majenya kabo jurmu belbele bawla juma kutuba jamkan kanu magaw ambawla doniya ka fo ambe joro bi misir belebele do kurmo karla joro kawye min dayeleni bara bela jelenkera ka be samba flani tan shekina a marsi kaloma joro kaw bora ka caya ku kan sojanu kan nyanyarle wira misir dayelena ange je ka misir wele la jay ninga soroka kutuba sharia. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله لما التقى بالخليل إبراهيم في السماء السابعة قال له الخليل: يا حبيب الله، بلغ أمتك مني السلام وأخبره أن الجنة طيبة تربة عذبة الماء، وأنها قيعان وغراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. وقال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: ولا حول ولا قوة إلا بالله، كنز من كنوز الجنة. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أشهد أنك بلغت رسالة وأديت الأمان ونصحت الأمة وكشفت الظلمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. صلى عليك الله يا ألم الهدى، ما حبت النصائم وما نات على ليك الحمائم. أما بعد،
أيها الناس، إن الدنيا دار من لا دار له، ولها يجمع من لا عقل الله، دار فناء وغرور، ومصائبها تنسي كل سرور، عزيزها ذليل وكثيرها قليل، وحيها يموت وخيرها يفوت، ولا يركن إليها إلا أحمق أعمى البصيرة، والدار الآخرة هي المرجو والمآب، واتقوا الله خير الزاد وأكثر ثواب، واتركوا الغفلة فما بعد الحياة إلا الممات، وما بعد الوجدان إلا الفوات، وما بعد القصور إلا سكن القبور. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها، هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم لقائك، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبيك المصطفى، ورسولك المرتضى، ووليك المجتبى، وأمينك على وعي السماء، وعينا على سنتي، وأمتنا على ملتي، وجعلنا من أهل الشفاعة، وحشرنا في زمرتي، وسقنا من هودي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور، وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية، فبادروا الأعمال الصالحات، فما عند الله خير وأبقى، وله الدنيا أشر وأشقى، وطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. اللهم اجعلنا للإيمان كاملين، وعلى الإسلام ثابتين، وللفرائض مؤدين، وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم متمسكين، وبالقرآن آملين، ومن الذنوب تائبين، ومن الحلال مرزوقين، ومن الحرام معصومين، وفي الدنيا مهتدين، وفي الآخرة مرهومين، وبنعمتك شاكرين، وبطاعتك آملين، ومن المعصية هاربين، وعند الموت فارهين، وفي القبر ثابتين، وإلى الجنة سابقين، وفي إلينا ساكنين، وبالنظر إلى وجهك الكريم متمتعين، برحمتك يا أرحم الراحمين
يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهي عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمير يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس وتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
الله أكبر الله أكبر السلام عليكم. alhamdulillahi rabbil alamin ama deli ala fɛ kutuba min bɔra ka kɛ ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye seli min kɛra ala kɛ a minɛ k'an ka batow jaabi k'u bila an ka ɲumanya mizanuw na nin seli bannen kɔfɛ jorokadenw minnu sigin bɛ joro ani minnu sigin bɛ yɔrɔ wɛrɛ u y'u da don u ka nisɔndiyaw n'u ka ɲaɲariliw k'o yira ni misiri ko in na fɛn minnu bɔr'u da an ka jɛ k'o dɔw seereya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نتقي عند نماك بغاسو نماك ديدو خبطمن نتشي بابا نعم سلي بعد غير فاي ani ba dugure de ani jangunda dugure de na indan ma kam fule ku ya rabbi yamai u yam misri njo alaka nase alakra ka sahaba ba alaka sunduru kra na ga sodungo anaka sahaba nyuma alaka hinasuma alaka hinasu fanu bama bade chamana musuma alaka hinasuma anya nyini masa arrahman fe awari mbara na folo mina alaka baraka saka nona ayanga islamia jidi alaka andusuku sabati alaka dina jo alaka joba jo alaka barika dura ningwan jarane anjigi buga nya an lahara anjigi de oluye chwaka nuko sallallahu rasul srata jaw ya kashifal wallahi ya azim raja ya auna duafa ya mun kizal khalaka ya mujal halka ya musir ya mushmil ya munhim ya mufdal anta alladhi sajara laka sawadu layl wa nuru nahar wa dawil qamar wa shu'aul shams wa dawil ma'i wa afifil shajar ya allah la sharika laka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alonti an baraji ni misri folfolo jora 1957 o so anta don yere ko boy ay misri sabanan de la ni quoi bonya sisa wu nana jira mo no joro quartier mo no nana fanye ka fanga misri joka duma anga dukele anga mbebe yandi donc anyo ye mi ganya misri folo me chukomina vraiment ngo product tala nya fon ndokonu ye quoi nya fon ndokonu anga misri jo ko la fio kasali rosro bonya ni meri bolo mere ya ndama quoi mere ni kenen ndama anya misri ko ma anyo chika boy kasoro ka sabana njo o sabana ndiye ne anya jo fi sabili la antro kana fala nini ntanta fa ka donc afanya ya jo kwa anya jo fi sabili la ka di kacha ko mo ma ka di jorunga ma ka di bela jelema o ka ke salioro on to kana fala o le taro na nya na o le taro na cha na o le taro amba la dala tele akanye ka jo fana mo tna sala ko na mo fode ben be fem la jelege ni ben kere ni nyon tamse ka du joro a war tugo ya sebuye mais ben limane no be dugo ko no dugo tetoko donc amba fa ali ne be dugo ke jorum same bela jelen ani jorum dem bela jelen ala ka kena du malaka shijani benduma ngal dugo dronde ko hakil to nyona assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala joro era be yoro mi fe abe segu cercle fe ani segu che kilo biduru nyona yi joro ye dugu mi ni anafa akabo kosobe misri fola min jora anga kin kono ya no a kin to ko dafin kin misri fola min jora kono o kara en 1957 o almami fola o gasu terera yi gasu terera fatulen ko nu nana kana misri flana jo o misri flana joli la a yira de ka fa ko ja jibi jo akonana donc ya nyini islam fe ku deme o ka laje o ka misri kura jo donc o misri kura joli la maoma no be kingo na no islam wal man no be fa hore fe bela jele farla nyanga nga ko tisiba o tarake mamnu ye o badugure ay joro kadeno ana dogonu de benaka ka fa wa ambe dafinki misri amba kuraya hukumu ko nana unana ubenaka mi kina mo ani dugula mo mi se kura bruyati nyekle chenchena mi se kura mina jirila bela jele se ko damajira ke ngani ya misri ngire valeur la jebi nambe ode juma folo la o juma folo bena sungolo makono juma folo sa bafla ani tan segin o konana
o juma misiri in dayɛlɛli la yan'a ka se ma u ye so in bɛɛ lajɛlen jɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a yɛlɛ sanfɛ ji i bɛ don a kɔnɔ k'a sɔrɔ ji m'i tɔɔrɔ bilen o siratigɛ la misiri min jɔra maa 800 o seliyɔrɔ o bɛ cɛ la maa 200 o seliyɔrɔ o bɛ muso la ventilateur min b'a kɔnɔ ventilateur 22 o ventilateur 22 la kelen bɛ sukoyɔrɔ la n'o ye mɔrigu ye bon a tɔ 21 a bɛ so in kɔnɔ so in bɛɛ lajɛlen kɛlen don karo ye a dukɛnɛ yɛrɛ misiri yɛrɛ dukɛnɛ n'a korilen don ni siman ye ayiwa o siman yɛrɛ fɛnɛ i se tɛ buri ye yan nɔ fiyewu sanko ka fɔ fɛn wɛrɛ n'i ye misiri in lajɛ ampulu 40 o de b'a kɔnɔ ampulu 40 o min b'a kɔnɔ ka éclairage kɛ micro 4 o fɛnɛ b'a kɔnɔ walasa k'a kɛ o ye misiri in kɔnɔna na tun a kuru kɔnɔna na jiri turulen don a kɔnɔ hinɛ b'a kɔnɔna na fa bɛɛ lajɛlen la u ye magasin jɔ ka tila to ka misiri yɛrɛ gardien k'o si yɔrɔ jɔ o fɛnɛ o bɛ yen nɔ kɔfɛla la u tilala ka taa ka muso ka ɲɛgɛn o bɛ yen nɔ ani seliji tayɔrɔ o b'a dama na cɛw fana ka seliji tayɔrɔ a n'a ɲɛgɛn o fana bɛ yen nɔ ka taa ka mɔrigu fana jɔ nin mɔrigu nin bɛɛ lajɛlen a jɔlen don ni silamɛya ka jɔli ni fɛn fɛn kɛra nin ye a bɛɛ lajɛlen ye silamɛya ka jɔli ye n'i y'a da yan fan lajɛ ka taa baba fɛ n'o ye nɔri ye côté nord la mobili don yɔrɔ bɛ yen nɔ ka taa n'i ka su ye fo mɔrigu la u y'o kɛ ka tila ka maninfinw don yɔrɔ dani kelen o bɛ yen nɔ min ye ka taa a bani yan fan na da saba bɛ yen nɔ cɛ ni muso o bɛ se ka don o fɛ min y'a tilebi yan fan ye o fɛnɛ na dani kelen bɛ yen nɔ o bɔlen kɔfɛ a jɔlen don kɛnɛ min kan a kɛnɛ n'i ye misiri in yɛrɛ tilebi yan fan lajɛ matɔtɔmusu jiri caman de bɛ yen nɔ hali ni misiri in de fara hali ni misiri in fara mɔgɔw bɛ se ka seli misiri o jiri suma ninnu kɔrɔlen don k'a fɔ nɛɛma tɛ yen nɔ nɛɛma bɛ yen o siratigɛ la kokurakun pɔnpe dɔ fana bɛ o kɔnɔna ye ni jiko gɛlɛya kɛra mɛ an bɛ don min na bi mɔrigu a ka ɲi nka pano de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen marise kura fɛn fɛn bɛ yen nɔ pano de bɛ k'a bɛɛ marise nka an b'a dɔn a ti mɛn kuran bɛ na ni kuran donna joro yan nɔ n'a yelen bɔra don min na o dugujɛ mɔgɔ sɔrɔlen don an bolo minnu ye layidu ta k'a fɔ o dugujɛ kuran bɛ don mɔrigu kɔnɔ ka climatiseur k'a la k'a sumaya donc o b'a jira u ka fɔ la o ko nin min filɛ nin ye a ma dabɔ mɔgɔ kelen kama dugu o dugu bɛ yen nɔ n'i ka nin ka maa fatura i bɛ se ka n'a bila yan nɔ walasa segu ta o ka bɔ a la segu ta o ka bɔ a la a jɔlen don silamɛ bɛɛ lajɛlen a jɔlen don silamɛ bɛɛ lajɛlen donc fɛn o fɛn ne de ko k'a daminɛ joro a bɛ jɔ don min na misiri fɔlɔ bɛ jɔ don min na o y'a sɔrɔ kin kun man ca nka an bɛ don min na bi kin segin de bɛ yan nɔ o kin segin a bɛɛ lajɛlen misiri dayɛlɛli senfɛ a bɛɛ lajɛlen alimamiw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ nka kɔnɔna na an ye mun kɛ kokurakun jorokaw bɛɛ n'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fa toma ture den o tuma na u ye yamaruya di a ka mɔgɔw seli u ye duwawu kɛ duwawu kɛra kosɛbɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nana an tɛ se ka ɲinɛ u ye misi fila u y'o fa saga ni ba anw kɔni t'o hakɛ dɔn ka sabu kɛ dugurelakaw yɛrɛ n'u ka délégation bɔra ka na ka bɔ bamakɔ u ye fɛn min k'o ye anw t'olu bɛɛ lajɛlen dɔn nka kɛra bonya ni wasa ani kunkɔrɔta ye bi wa an bɛ ladilikan d'a ma juma in ti bila bilen a ti bila bilen tɛmɛsennama dugulen a m'a kɛ maa si o si ye a bɛɛ lajɛlen bisimilalen don juma misiri kɔrɔ. alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala tanu kosɛbɛ misiri dayɛlɛ in na i yɛrɛ b'a dɔn jama bɔra bi kosɛbɛ joro n'a nɔ dugu bɛɛ an bɛ bɛɛ fo vraiment kabini misiri dayɛlɛ fɔra bɛɛ y'i ka baara bila ka na alhamdulilayi an b'u fo k'u tanu an bɛ dugutigi fo ka kintigi fo ka komanda fo ka maire fo ka sous-préfet fo vraiment ni joro silamɛ diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka limama mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jida vraiment an b'a kɛnɛmɔgɔ an b'u fo kosɛbɛ an b'u fo an b'u barika da misiri min jɔlen filɛ nin ye k'u hakili to a la misiri jɔli tɛ dɛ a tɔbɔtɔli de ko don ka misiri ka saniya n'u ye nɔgɔ yɔrɔ min k'o bɔ yen u ka ɲɔgɔn dɛmɛ a baara la mɔgɔ kelen tɛ se ka misiri baara dɛ gardien min bɛ yan n'o ye maraka ye a cɛsirilen don misiri tɔbɔtɔli a n'a saniyali vraiment an b'a fɔ an b'a barika da a b'a kɛ ala de kama ala ka n'a sara folikan min kɔni b'an bolo ka se nin ma dugurela bɛɛ k'a wuli n kɔrɔ la ka na n dɔgɔw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jurunga bɛɛ fo foli min b'an bolo o ye nin ye
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ام دوك جمناي فتنا من بي الله كادوغا الله كبنتي الله كسبنتي ويتي من نطفلنا مي الله تعالى ديل يا ربي الله كاشيني كان الله كهري جمناما amma shi bana balau alaka ngi shika bama alaka jamana joli alaka mo grâce do ala jamana do hine mo mina ya rabbi sur la tv mo fo mo barkada vraiment bu ka barado kam nanga wele siruma wulla shutle amu fo mo barkada alhamdulillah faglam ya nin ko problem sirin jolla ka fara joro ngo bela jeleka bo misir la jogo ni ala barado anya da bala de kama anya da bala kama ay misirin jo anya da bala kama vraiment ami do ke juro nano dugu be alaka anyona jigi islam de be kono alaka anyona jigi ngani jigi islam de be kono sebe miye alako ne bi labande ni femi bili yere ibto de sallallahu alaihi o ami do ke vraiment misiri ko ni jora ami kina mo fo ami dugu mo be fo kerengere yera jida amu fo ami alimamu fo ami lama mo fo vraiment chesirla misri dala ko ne alhamdulillah kar here vraiment kar here ami do ke bela jele alaka bela jele ñu masigi ta bela jele ñu masori ka dembe yakono ami muso fana fo chesirla ko sebe mo ko muso joronta ma bela jele fo Alhamdulillahi rabbil alamin ambaw foka wali mando akanyama dalla juma kutuba jamukan kanumagaw ni tuye anye joro samba flantan shegina misir kurami kormo karlaye o kena tundo ka fole ni wali mando la se joro sigi baga kelengele na bela jelema munun be bamako ani munun be fanwara ufe kani bara imbela jelenke kala sawma o sawu nyman bora ambalmake dugurela bamako korofina ala ke jan wati wara ira anna wa shukran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون